Manache ali mandi muso amara simsal fo ale de zigiri tabala ale mana boy jara numéro 2 muso male muso folo ka zigiri da mogo ka kuriala o yambaye rasimsal kofe ka zigiri révolutionner dimisani fe mali kuru karabe sule demsanu kono soro zigiri dala musa kalangalani sorala ani shigorolingaw ka cejambado o make shitigi mais ka zigiri révolutionner demsani ala damne la nini la wa soro mbe solo ayi koroge mangano solo ben doni da kuma na est-ce que make 96 bon aklita dati la vraiment solo go gabala ko solo go ko di na fa na koroge koroba ni tonton even da ko ambe ko mi ala me ko fa re ba fo ko wallahi na klita ta fo fly na fly ta sabata na sabata nanta solo asram demsani ala no julbi re bulu Ndo ne don le solo billahi be solo ani solo kalamnel kala on kroba do vie ta kuma seru mar ko sinima solo akuma radio glange solo di vie ba fla be fo ka boagar kroge van ya famia piajo van moto glana van ka van fo ka famille be fo ka lexe fo ya ka mva fo bangwana ka driba fo no, for I'm a sea boy for. Okay? I'm a boagar for. Ah, alhamdulillah. I'm a anglais for. Anglais, ko we chodi. Kibe jangne bugula. Krabo anglais. I'm a anglais for. I'm a bonga belajele for. I'm on doni resolo for. Solo kroge for. Solo de on de la ko luga morcho la mais franchement me to go nyini ga desa ko le andu ñu quoi. Le morceau est gâté trop quoi parce que en bec mutu a fako tiedo billahi talay jamzo chama furu shitigi ali do anga siga roba Ok, mande chani mande muso muru ni kramo suma ni donso na zigiri solo ni mu mago be ni na iba sebe ko zigiri solo premier album iba soro alhamdulillah rabbil alamin na yi bangoni ko ka wo na be fo fanga seru mar ko nga famille fo
a cɛman n'a musoman k'u bɛɛ fo ba k'o bɛ cogo di ani ba balimamuso ne yɛrɛ kelen terimuso k'o bɛ cogo di ka bɛɛ lajɛlen fo an bɛ n fa fana fo ani a fa alhamdulillah Ixibote lamina ala ka lara sɔn suma lamini ok manden cɛ ani manden muso bi n bɛna kuma silamɛya nacogo kan a tɛ janya parce que morceau janyana kojugu silamɛya nana farafinna cogo di n bɛn'o histoire fɔ a karamɔgɔ tɛ mun bɛ se k'a wuli koyi a jeli tɛ a funɛ tɛ a karamɔgɔ tɛ a écrivain tɛ a histoire a tɛ yen ne de b'a dɔn silamɛya nana manden cogo di an kuntigi muhamadu sallallahu alaihi wa sallam diinɛ dira ale de ma diinɛ dilen muhamadu ma diinɛ dira muhamadu ma ala m'a fɔ ko muhamadu n ye diinɛ d'i ma i k'a mara ala m'a fɔ muhamadu n ye diinɛ d'i ma i k'a di silamɛw ma ala m'a fɔ muhamadu n ye diinɛ d'i ma i k'a di muminuw ma ala m'a fɔ muhamadu n ye diinɛ d'i ma i k'a di i ka sokɔnɔmɔgɔw ma ala ko muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ne bɛ diinɛ d'i ma diinɛ mun n'a bɛna d'i ma diinɛ tɔgɔ ko silamɛya silamɛya donc silamɛya bɛna d'i ma tɔgɔ fila de b'a la diinɛ kerecɛnya ye diinɛ ye yanni e ka na kira caman tɛmɛna o kiraw u bɛɛ nana ni mun ye bɛɛ n'i ta don mais u nana ni minnu ye a bɛɛ o de bɛ wele ko diinɛ mais diinɛw fana na u kɛcogow tɛ kelen ye a global a bɛ wele ko diinɛ Burayima ka wagati diinɛ don mais mun dira Burayima ma i y'o faamuya o tɔgɔ bɛ yen mun dira Musa ma o tɔgɔ bɛ yen mun dira Solomana ma o tɔgɔ bɛ yen mun dira Jésus ma o tɔgɔ bɛ yen donc a bɛɛ ye diinɛ ye mais karisa ka diinɛ tɔgɔ bɛ yen nin ta ye chrétien ye nin ta ye juifuya ye nin ta ye di commandement ye e ta o ye silamɛya ye donc a bɛna di e ma e kelen dɔrɔn a bɛ den mun ma donc e de ye silamɛ ye parce que a dir'e ma e donna la donc silamɛya dir'i ma mais a dir'i ma i ka taa silamɛya fɔ mɔgɔ minnu ta la donc minnu ta la olu de bɛ wele ko kafiru maintenant a dira e de ma mais a dira e muhamadu mun ma i fa ta la i mama ta la i muso ta la i denw ta la aw ka dugu kɔnɔ mɔgɔ si ma don a la fɔlɔ donc a dir'e dɔrɔn de ma donc ni diinɛ dira muhamadu ma ale de ye silamɛ ye donc diinɛ dira ma ko ka taa mɔgɔ tɔw don a la mais ni bɛɛ tun b'a la ka ban est ce que ala tun b'a fɔ a ka mɔgɔ don a la donc a dira muhamadu mun ma muhamadu ta don mais a dira muhamadu ma de k'a ka taa fɔ kafiriw ye parce que minnu t'a la olu de ye kafiriw ye donc i b'a dɔw la n'i sɔnna ka kuranɛ kalan ka sɔn ka kuranɛ kalan ka sɔn ka ala ko dɔn ka sɔn ka don diinɛ la ka sɔn ala ta ma ka sɔn kira ta ma ka sɔn muhamadu ta ma ka kuranɛ kalan n'i y'a dɔn dɔrɔn n'i m'a fɔ mɔgɔ i ye kafiri ye n'i ma taa gɛrɛ kafiriw la minnu t'a kalama k'a f'u ɲɛna jurumu b'i kan parce que a diinɛ dira muhamadu ma de k'a ka di kafiriw ma diinɛ tɛ silamɛw ta ye diinɛ ye kafiriw de ta ye donc n bɛ fɛ k'a fɔ aw ɲɛna fɔlɔ wajulukɛlaw ni alimamiw ni karamɔgɔw ni tijaniw ni wagabiyaw ni sunamɔgɔw aw yɛrɛ aw majorité yɛrɛ bɛ fili kɔnɔ je vous dis o de kama ne bala ni ne ye wajulu sigi ne b'a fɔ aw ɲɛna ko ne bɛ wajulu kɛ aw ma da la ne de bɛ wajulu kɛ kuranɛ tɛ kalan tɛ foyi mais n'i y'a lamɛn i bɛ baraji mun sɔrɔ kuranɛ kalanna ta la i b'a sɔrɔ a la i bɛ faamu mun sɔrɔ ne ta la i t'a sɔrɔ u ta la donc diinɛ kafiriw de ta don o de kama yanni silamɛya ka fanga sɔrɔ anw fɛ kerecɛnw nana n'u ta ye mais attends u bɔra n'a ye fo min Bani Israila Bani Israila ye dugu jumɛn ye il faut que vous compreniez donc o de kama fɔlɔ an bɛ ko dɔ fɔ silamɛya yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ minnu b'a fɔ ko ni mɔgɔ tɛ dumuni kɛ i y'a faamuya ne ni mɔgɔ tɛ dumuni kɛ n'i tɛ silamɛ ye ne ni mɔgɔ tɛ furu n'i tɛ silamɛ ye mais n ko y'a sɔrɔ i bɛ silamɛ jamana de la e nana jamana dɔ la bɛɛ ye kafiri ye e k'e ni mɔgɔ tɛ dumuni kɛ n'i ka denbaya dɔrɔn ta kɛ i n'i ka denbaya dɔrɔn tɛna kɛ e ko k'e ni mɔgɔ si tɛ jɛ i ni mɔgɔ bolo tɛ don minɛn kelen kɔnɔ i ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn bolo minɛ mun tɛ silamɛ mais n ko y'a sɔrɔ i bɛ dugu dɔ la silamɛya bɛ dugu min na silamɛya tɛ dugu min na n'i ko k'i bɛ t'i sigi o bɛ ɲɛ
bon n'i y'o kɛ silamɛya la i bɛ jurumu de sɔrɔ o de kama n'u bɛ muhamadu fɔ silamɛya kɔnɔ u bɛ mun de fɔ kɛlɛw ni jinɛmoriyaw non muhamadu yɛrɛ joko o de ye mɔgɔw don silamɛya la muhamadu joko ye mɔgɔ mun tugu muhamadu kɔ bamuru m'o tugu a kɔ muhamadu kɛwale ye mɔgɔ mun tugu muhamadu kɔ bamuru m'o tugu a kɔ muhamadu ka majigi ye mɔgɔ mun tugu muhamadu kɔ bamuru m'o tugu a kɔ muhamadu ka sabali ye mɔgɔ mun tugu muhamadu kɔ badara ali ka bamuru ɲɛsiranya tɛ bilahi an kuntigi muhamadu a joko de fɔlɔfɔlɔ ye mɔgɔw da la parce que depuis a ma kɛ kira ye ni ko mun kɛra denmisɛnniya la ni denmisɛnninw nana hali n'u kɛlɛla n'u nana k'u bɛna ɲɛfɔ u kɔrɔkɛ min ye o b'a fɔ k'a y'aw jɔ muhamadu ka na parce que ale bɛ mun fɔ o de ye tiɲɛ ye ni cɛkɔrɔbaw ni ko dɔ y'u kɛɲɛ u yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ n'u ye sɔsɔli kɔ u b'a fɔ ko muhamadu anw bɛ nin sɔsɔli de la u bɛna k'u ka kuma bɔ k'a da kuranɛ tɛ dɛ ala ko tɛ dɛ u bɛna k'a bɔ k'a da a b'a jɔ k'a miiri a bɛ taa tiɲɛ kote fɛ a bɛ jotigi jo d'a ma ka jalakitigi jalaki o bɛɛ y'a sɔrɔ a ma kɛ kira ye ok ni denmisɛnninw jɛra ka fɛn dɔ suɲɛ n'u nana n'a ye a b'a fɔ a ta la n'a kuma wulila n'u y'a ɲininka a b'a fɔ k'ale kɔni y'a ye ninnu bolo donc depuis diinɛ tɛ a ka éducation a n'a ka lamɔ a n'a jogo i b'a dɔn k'a kun dara kiraya kama n bɛ fɛ aw ka ko dɔw faamuya fɔlɔ muhamadu yɛrɛ la n bɛna kuma dɔ f'i ye diɲɛ bɛɛ bɛ se ka da mɔgɔ la nkalon kan diɲɛ bɛɛ bɛ tugu mɔgɔ kɔ nkalon kan mais adamaden mɔgɔ denmisɛnnin teri bilahi talahi olu tɛ tugu i kɔ diɲɛ kɔnɔ nkalon kan i denmisɛnnin teri n'i bɛ fɛ ka cɛbakɔrɔ yɛrɛ i b'a ɲininkali k'a denmisɛnnin teri la bon n'i ye mɔgɔ denmisɛnnin teri kɛtɔ ye k'i tanu ko karisa ni yan non nin t'a sɔn ye ka n'i yɛrɛ faga o t'a sɔn ye donc muhamadu denmisɛnnin teriw de fɔlɔ kun dara la o de kama muhamadu ka kiraya yanni cɛkɔrɔbaw ka da la o y'a sɔrɔ denmisɛnnin teriw dala la parce que mɛlɛkɛw jiginna muhamadu kan k'a n'a denmisɛnnin teriw de to sagagɛn na a n'a denmisɛnnin teriw de tun bɛ kungo kɔnɔ u tun bɛ ka saga gɛn an ɲɛ bɛ wuluw la ka sogominɛ mun kɛ f'u bɛ mangalani bila mangala wuluw bɛ boli a kɔ u bɛ zonzanninw bila wuluw bɛ boli a kɔ a n'a denmisɛnnin teriw tun b'u to sagagɛn na u tun b'o de kɛ aw nana ko donsoya haramuyalen aw ma foyi ɲini k'a faamuya fɔlɔ n'i kun ye kungo kɔnɔ sogo dun haramu kɔngɔ tun bɛ bɛɛ faga donsoya de tɛ yan ok je viens aw ko muhamadu tun ye fantan ye aw ko k'a ma baara kɛ n'i ye fantan ye saga caman kɔ n'i ye fantan saga gɛnna i t'a dɔn ko dɔgɔ baara la mɔgɔ min yɛrɛ t'a dayirimɛ sɔrɔ ka dun denbaya bɛ si kɔngɔ la mais a bɛ saga caman kɔ i t'a dɔn ko saga t'o ta ye sinon a tɛ saga dɔ feere ka dumuni san donc a tun bɛ saga gɛn kɛ sara la il faut que on se comme an ka ko dɔw faamuya parce que n'an ma tiɲɛw fɔ ɲɔgɔn ɲɛna histoire dɔw bɛ yen u tɛ dɔn fo ka diɲɛ wuli mais silamɛya tɛ mɔgɔ ta ye tiɲɛ de don donc kuma kɔrɔ ani tiɲɛ kɔrɔw tɛ kelen ye donc an kuntigi muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a denmisɛnnin teriw mɛlɛkɛw jiginna n'olu kan olu de fɔlɔfɔlɔ ye mankan mɛn olu de fɔlɔfɔlɔ siranna olu de fɔlɔfɔlɔ bolila donc olu y'a dɔn wa u ni cɛ min bɛ ɲɔgɔn fɛ denmisɛnninya la u b'a dɔn a tɛ nkalon tigɛ kalabanci tɛ nanfigi tɛ donc olu ye mankanw mɛn u siranna ka boli n tɛ se k'a fɔ k'a denmisɛnnin teriw ye mɛlɛkɛw ye mais ko dɔ kɔni kɛra ala ka kabako kɔnɔ ko min ye tɔw laboli a kɛra mɛlɛkɛw yeli a kɛra fɛn wɛrɛ n kɔni t'o dɔn ale y'i jɔ u nana a ma a n'u kumana u ye mun fɔlɔfɔlɔ fɔ a ye u ko kalan e bɛna ko ne ka kalan n bɛ kalan mun de la n tɛ fɛn min dɔn n bɛ kalan o la cogo di karamɔgɔ tɛ ɲɛkɔrɔ i t'a dɔn ko o tigi mun nana ko ne ka kalan o de nana ne kalan wa donc u ko muhamadu kalan ne ka kalan karamɔgɔ tɛ ɲɛkɔrɔ ɲɛ tɛ mɔgɔ la n b'o kalan bɔ cogo di donc mun nana ko n ka kalan kɛ o de bɛ n kalan donc diinɛ dicogo filɛ dɔw ko k'u y'a kɔnɔ fara ko k'a ŋunan bɔ bon ça n m'a fɔ nkalon don dɛ mais ne dalen t'o la koyi parce que mɔgɔ bɛ kalan ka sɔrɔ i ŋunan ma bɔ koyi wa u y'a kɛ i n'a fɔ depuis ŋunan bɔra k'a kana dimi muhamadu ye dimi ko baden kɛ n'i ko k'i bɛ n sɔsɔ la a ŋunan bɔra a kana dimi mais n b'i ɲininka muhamadu n'a ka sebaw delila ka baro kɛ ka sɔsɔli wuli o don a ye dugukolo bugɔ a k'u ma ko aw ta dɔn k'aw ni ala ka kira de bɛ ka kuma wa ne muhamadu yɔrɔ se k'a dimina
a ko k'aw t'a dɔn k'aw ni Ala ka kira de bɛ ka kuma wa n'o ye ne Muhamadu ye. Donc ni mɔgɔ ma dimi a t'o fɔ seyibaw ma. C'est pour vous dire que Muhamadu mun yɛrɛ kun ye kira ye des fois ni seyibaw kun bɛ sɔsɔli kɛ o ye teriyaw ni barow yɔrɔ ye. Donc ni aw nana kɛ aw mana mun fɔ dɔrɔn diɲɛ bɛɛ ka don la, aw mana mun fɔ bɛɛ ka sɔn o ma, aw ni mɔgɔ tɛ baro kɛ, aw ni mɔgɔ tɛ sɔsɔli kɛ, aw ni mɔgɔ tɛ baro wɛrɛ kɛ mun tɛ kuranɛ ko ye. Muhamadu yɛrɛ ni mɔgɔw kun bɛ baro kɛ, hali k'u sigi ka baro kɛ ka ɲɔgɔn layɛlɛ Muhamadu ni seyibaw kun b'a kɛ. Cɛ n terikɛ, sɛbɛ bɛ dugu o dugu la kulonkɛ bɛ yen, wa sɛbɛkan bɛ tɔn o tɔn na bilahi kulonkɛ bɛ yen. Parce que ni kulonkɛ tɛ yen, baro tɛ yen, baro wɛrɛ tɛ yen, aw bɛ c'est à dire a bɛ kɛ pression sugu dɔ de ye, a bɛ mɔgɔw bɔ a diinɛ la ka t'u ɲɛbɔ dɔwɛrɛ fɛ. Ala de y'an da, an ye buna adamaden de ye, ko dɔw bɛ yen des fois olu ka ɲi. Hali b'a jateminɛ silamɛkɛ mun ka du kɔnɔ n'a denmuso ni mɔgɔ tɛ baro kɛ, a denkɛw ni denmusow tɛ baro kɛ, mɔgɔ n'a tɛ baro kɛ, u bɛɛ bɛ église so kɔnɔ, a b'u kɛrɛfɛ, u fa don, u t'i fɛ a ka sa dɛ, mais u bɛɛ ka Ala deli a ka voyager parce que u b'i ka balo sous pression dɔ de la quoi. Aw nana aw ko kulonkɛ man ɲi, mais n ko Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam kulonkɛ kun ka di Muhamadu ye. Dunufɔla dɔ kun bɛ Makan, ale de kun bɛ sanga la i ko bi na jɔ saramani ninnu, a tun bɛ sanga la i ko Prince Jalo ninnu, a tun bɛ sanga la i y'o faamuya wa, dɔnkili kɔnɔ i n'a fɔ Safi Jabate ninnu, a tun bɛ sanga la, c'est-à-dire i ko sisan an ka artistes i ko Sidiki Jabatew, a bɛ dunu fɔ, a bɛ dɔnkili da kare kɔnɔ, jama bɛ tugu a kɔ, mɔgɔw bɛ to k'a invité ka n'u fɛ yen, dɔnkili a tɛmɛtɔ a bɛ k'a ka dunu fɔ, a bɛ ka dɔnkili da. Fatumata bintu ya Rasululayi ni an ba Aisha u bolila k'u kunda kogo la k'a tɛmɛtɔ lajɛ. Muhamadu sigilen a y'u lajɛ, a ma foyi fɔ. A ye mɔgɔ bila ko ka dunufɔla in wele. Dunufɔla nana, u ye foli kɛ, a y'i présenter la, a ko ko ne tun bɛ fɛ i ka na dunu fɔ ne denmuso n'a ba ye so in kɔnɔ, ko parce que i nana n y'a dɔn k'i c'est-à-dire i ka kulonkɛ ka d'u ye, donc n bɛ fɛ k'i ta i ka na u ɲɛnajɛ so kɔnɔ. Aw ye nin mɛn karamɔgɔ dɔ da? Non, o tɛ se ka kɛ o. Est ce que aw ye nin mɛn karamɔgɔ dɔ da? Bon, parce que n'u y'o fɔ olu nana anw ka dunu haram, donc Muhamadu kun t'anw ka dunu dɔn, a t'anw ka balani dɔn, mais Muhamadu t'anw ka koraw dɔn, donc ça non, parce que olu tɛ ale ta ye, mais u ka dugulamɔgɔw ka ɲɛnajɛ la ale b'o de dɔn. Donc n'a ye dunufɔlaw wele, a bɛ daga an k'an ka dunufɔlaw wele. Donc dunu ma bɔ dunu na o. Donc aw nana kɛ i ko arabu dunu haramuyalen don, c'est comme aw nana ko zikiri o bɛ daga, mais kulonkɛ tɔw tɛ daga, o ye min? Ça c'est faux, c'est faux et archi faux. C'est faux. Aw nana kɛ i n'a fɔ ni mun bɔra arabuw de fɛ yen o de ka ɲi, mais o tɛ tiɲɛ o. Moi ne b'aw wajulu de wajulikɛlaw. Ok, aw bɛ hakɛ to. An fɛn o fɛn, an bɛɛ mɔmusow n'an mɔkɛw ka furu la woro de bɔra, an baw ka furu la woro de bɔra, an musow ka furu la woro bɔra, an denw ka furu la woro de bɔra, wa an mɔdenw ta la woro de bɛna bɔ. Mais est ce que worobɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ? I bɛ kuranɛ kalan k'a ban, Ala m'a fɔ maa si ye ko worobɔ. Mais munna worobɔ bɛ yen? Silamɛ furusiri i bɛ kuranɛ kalan k'a ban, silamɛ furusiri tɛ kuranɛ kɔnɔ, bilahi talahi a t'a kɔnɔ, a t'a kɔnɔ. Denkundi a tɛ kuranɛ kɔnɔ. Jɔn y'a mɛn ko Fatumata bintu ya Rasululayi ka denkuli la k'u y'a kɛ misiri la? Jɔn y'a mɛn ko Alasani ni Useni ka denkuli k'u y'a kɛ misiri la? A t'a kɔnɔ. Mais est ce que a tɛ daga wa? A bɛ daga. Silamɛw de bɛ ɲɔgɔn kungo kɛ, yanni silamɛya kana cɛkɔrɔbaw de bɛ denkundi. Donc ko dɔw bɛ yen aw kan'olu tiɲɛ, n'a ko a b'u tiɲɛ a bɛ na ni conséquence wɛrɛ de ye. Arabuw fɛ yen olu ka furu sariya o y'olu ka furu laada kɔrɔ ye depuis silamɛya tɛ. Chinois ta o y'olu ta ye, Hindu ta u ta ye, anw ta ye woro ye. Mais worobɔ tɛ kuranɛ kɔnɔ, woro tɛ arabuw fɛ yen, woro tɛ yen. Donc ala laada dɔw bɛ yen olu bɛ daga silamɛya kɔnɔ, o tɛ tiɲɛ ya? Donc olu dɔw tɛ baasi ye o. Diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ mana kuranɛ kɔnɔ, non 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 non, woro tɛ kuranɛ kɔnɔ. Donc maintenant
an kuntigi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diinɛ dira ale de ma k'a ka di kafiru de ma ngo de kama tijaniya ye fanga sɔrɔ anw fɛ yen ka tɛmɛ sunaya kan. Pourquoi? Parce que tijaniw bɛ gɛrɛ mɔgɔw la ko caman ba bɛ anw fɛ yen an ka hɔrɔnya n'an danbe n'an ka kɔrɔlen na tijaniyaw olu bɛ silamɛya fɔ k'o kow to yen parce que olu b'a dɔn ko dɔw bɛ yen olu ni silamɛya bɛ bɛn i ko sinankunya kulonkɛ i ko worobɔ mais n'i ye suna ta ne bɛ fɛ k'aw ɲininka suna sinankunya kulonkɛ n'i y'a da suna ma a bɛ haram alors que suna yɛrɛ tɛ san 100 bɔ fɔlɔ suna tɛ san 100 bɔ ne bala ko tɛ bilahi suna misiri tɛ farafina mun bɛ suna misiri tɛ manden kurukara bɛɛ suna misiri mun bɛ san 100 ni san 30 bɔ n'i y'a misiri ye don min na ne tɛ kuma bilen parce que minnu nana ni suna ye cɛkɔrɔba minnu nana ni suna ye anw fɛ yen o cɛkɔrɔbaw i y'a faamu u denw lagarew bɛ balo la wa o cɛkɔrɔbaw u mɔdenw bɛ balo la minnu nana ni suna ye olu denw de bɛ balo la wa u ka lagarew yɛrɛ bɛ balo la hali bi a denmusow n'a den cɛmanw mais silamɛya bɛ yan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a bannen ani silamɛya donni anw fɛ a tɛ san 80 bɔ donc n bɛ fɛ aw ka faamuya silamɛya nana anw fɛ yen cogo di janfa de ye silamɛya lana anw fɛ yen kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ka seyiba cɛ 5 o cɛ 1 ta la mun sara dilan kan pali maa si faga jabɛti mun bana u y'u bɛɛ faga ni muru ye k'u poignarder n'u ma mun dalen Badara Ali yɛrɛ u y'o kan tigɛ k'a ten to dugu la ka muru don a kan kɔrɔ a ye muru ye k'i ɲɛ yɛlɛ k'a lajɛ a ten bɛ dugu la u y'a sama k'a kanfilennin tigɛ Umar bun Khattab la ya Umar bun Afana k'a bolo to a sen na u ye muru don a galaka la k'a bɔ a galaka dɔ in fɛ Bubakar Sidiki a jɔlen u y'a don a galaka la fo k'a bin jɔnw y'a kɛ a bɛɛ kɛra misiri de kɔnɔ kafiri bɛ se ka don cogo di ka taa ninnu ka jama cɛci ka taa ninnu faga misiri kɔnɔ o tɛ se ka kɛ o n ko minnu donna silamɛya la k'u yɛrɛ kɛ silamɛw ye ka n'u kɛrɛfɛ i y'a faamuya wa ka se k'u faga donc Seyidina Usumana ale de sɔmina a y'a dɔn a y'a denkɛ wele a ko cɛ k'u tɔ tɛ ko in na bilen n bɛna silamɛya di yanni ɲɛmɔgɔya ka se ne ma a sera minnu ma nin ye olu ye mun fɔ silamɛya ka sɛgɛsɛgɛli dɔw bɛ yen Muhamadu tile la sallallahu alaihi wasallam a yɛrɛ ye minnu fɔ olu dɔw filɛ i y'a faamuya wa diinɛ ɲɛmɔgɔya dira minnu ma ni ko dɔw bɛ yen ni olu kun ma bɔ a kɔnɔ u y'o kow jate minɛ i y'a faamuya wa nin bɛ bɛn nin ti bɛn u y'o olu minnu sɛbɛn o filɛ ne yɛrɛ ta filɛ nin donc nin y'a document yɛrɛw ye i y'a faamuya original tɔ tɛ ko in na bilen e ye ne den i bɛ nin minɛ i bɛ boli i bɛ taa kɔrɔn fɛ fo mɔgɔ t'i kibaruya dɔn yɔrɔ min i bɛ t'i sigi pour que diinɛ in a kana se ka tunu sinon ne ninnu nana document wɛrɛw sɔrɔ u bɛ n'a bɛɛ jeni soit u bɛ n'a falsifier k'a yɛlɛma parce que silamɛw tɛ mais u bɛ ka seli u bɛ ka sun pour que mɔgɔw kana se parce que Muhamadu a kun fɛlen don a ka diinɛ fɛlen don a man ka di tiɲɛ b'a kɔnɔ fantanw b'o de fɛ u ɲɛ b'a la i ko Asimu fanga maintenant fanga minɛna minnu na Muhamadu nana fanga minɛ minnu na a ma fanga minnu la mais a y'u sanga bin a ma sɔn fanga la donc o fanga kɔrɔ mɔgɔw se t'u ye bilen olu de ko an ka don silamɛya in na parce que se t'an ye bilen n'an y'a ɲɛdɔn tuma min na i y'a faamuya ka fara u kan o la an bɛ sɔrɔ k'u fa donc o la mɔgɔw tɛ n'a ɲɛdɔn bilen manja bɛ to an kan an b'a yɛlɛma olu minnu donna silamɛya la olu jɔlen sisan u commencera ka don ko k'an bɛ mun de kɛ sisan k'an cayara dɛ ko hali anw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn dɔn bilen k'an b'a kɛ cogo di u ko ko Muhamadu a bɛ deli k'a bolo minɛ ok dɔ ko tuma min na a bolo tun b'a dimi dɔ ko tuma min na k'a bolo tun t'a dimi donc Muhamadu y'a bolo minɛ tan de wa a y'a minɛ tan de wa an fana k'o minɛ cogo dɔ kɛ pour que an yɛrɛ damaw ka se ka ɲɔgɔn dɔn misiri kɔnɔ parce que bolominɛlaw bɛ yen i y'o faamu mais an ka minɛ cogo dɔ kɛ minɛ cogo min n'o ni tɔw ta tɛ kelen ye dɔɔni donc o minɛ cogo in na dɔw ko k'u ko tan dɔw ko k'u y'a kɛ tan n y'a faamuya wa n bɛ fɛ aw k'a dɔn fɔlɔ parce que ni Muhamadu ka mɔgɔw bɛɛ b'i k'i bolo minɛ maintenant sa ni anw fana nana k'an bolo minɛ maintenant mais n'an y'a minɛ tɔw ta cogo la anw tɛ ɲɔgɔn dɔn an ka minɛ cogo dɔ kɛ a kɛra suguya min ye nin no wo nin no wo an ka minɛ cogo dɔ kɛ nin no wo
pour que anw yɛrɛ damaw bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn misiri kɔnɔ n bɛ fɛ k'a fɔ aw ɲɛna c'est-à-dire janfa sugu dɔw bɛ yen minnu ni tiɲɛ bɔlen don n'i m'a walawala u ye karamɔgɔw yɛrɛ t'a dɔn aw t'a dɔn koyi n'a b'a dɔn sanw b'a sɔrɔ a fɔ koyi bilayi tala a t'a dɔn donc n'aw sɔnna ne b'aw kalan cɛkɔrɔbaya tɛ kalan na koyi musokɔrɔbaya tɛ kalan na dɛ Muhamadu ko silamɛya c'est universel i m'o faamuya wa a dama ka kan bɛɛ ye dɔnni tɛ ɲɛɲini de don donc a y'a dɔn k'u ye tɔw poignarder u bi ka tɔw poignarder yanni turu ka s'ale fana ma u ka poignarder a y'a da denkɛ ma a ko taa ko fo mɔgɔ t'i kibaruya dɔn ko cɛncɛn minɛ i ka taa di n'i ye Magan cɛncɛn minɛ ka taa n'i y'i ban ka segin i bɛ n'i yɛrɛ sɔrɔ Tombouctou c'est le plus grand désert au monde de Magan à Tombouctou cɛkɔrɔbaw tun bɛ taa Magan o de fɛ donc a y'a minɛ de k'a minɛ a nan'i sigi Tombouctou ale mun nana ka n'i sigi arabu bilen de kun don a tɛ mandenkaw ka kamɛ mandenkaw t'ale ka kamɛ mais ni e nana ni diinɛ ye anw ka dugu la mɔgɔ tɛ ka kamɛ e tɛ mɔgɔ ka kamɛ i bɛ mɔgɔ don o la cogo di sa e b'o diinɛ feere mɔgɔw ma cogo di e bɛ mɔgɔw don o la cogo di e bɛ ka kuranɛ fɔ u tɛ e yɛrɛ ka kamɛ jango kuranɛ n'i bɛ fɛ k'u don a la wa e nana ni diinɛ ye ka n'i sigi kafiriw ka jamana kan n'e ma don o la u bɛ don kafiriya la cogo di donc o de kama k'a fɔ an tɛ gɛrɛ kafiriw la an ni kafiri tɛ dumuni kɛ n'i ma gɛrɛ kafiri la ni kafiri ma dumuni kɛ ni diinɛ wɛrɛ tigi nana n'o gɛrɛla kafiriw la u bɛ caya n'u cayara ni u bɛ tagama i kan c'est pour vous dire que silamɛya problème ye mun ye fɔlɔ a dira Muhamadu ma k'a k'a di kafiriw de ma o cɛ tɛ mun bɛ se k'o wuli o de kama Ala ko Muhamadu a ye mun fɔ o yɔrɔ la fɔlɔ i b'a dɔn yɔrɔ jumɛn a ko Muhamadu diinɛ ne y'a d'i ma i y'a faamuya wa mais a ko Muhamadu a ko seli o bɛ di muminiw de ma diinɛ dira i ma i ka gɛrɛ mɔgɔw la ni diinɛ ye mais seli dir'i ma i k'o di muminiw de ma Ala y'o précis Ala y'o bɔ ɲɔgɔn na mumini ye jɔn ye mɔgɔ min sɔnna ka tugu i kɔ fɔlɔ k'a ka diinɛ dɔn k'a kalan ka se a la o ka sɔrɔ ka seli o de ye mumini ye mumini kɔrɔ foyi t'a la n'i sera ka sɔn k'i yɛrɛ di silamɛya ma e de b'a choisi tu n'es pas obligé a bɛɛ ɲɛfɔri ye a règles bɛɛ fɔri ɲɛna e de sɔnna ka don a la donc i donnen a la i bɛ sɔrɔ ka seli Ala m'a fɔ Muhamadu bɛɛ ka seli dɛ Ala ko muminiw n'i taara seli ka sɔrɔ i tɛ mumini o y'i kungo ye a ma fɔ i ka seli tu n'es pas obligé il faut qu'an ka sɔn quoi c'est-à-dire diɲɛ tɔnba o tɔnba ko Ala y'a da don kan b'a la i tɛ se ka na dɔrɔn ka taa seliji ta dɔrɔn ou bien ka jɛnɛba ko dɔrɔn ka n'i jɔ ko Alahu Akbar non mɔgɔ tɛ se ka don diɲɛ tɔn si la ten hali balontan carton rouge b'a la kana dan ka se balontan na diɲɛ bɛɛ dan balontan na fɔlɔ i y'a faamuya wa ni licence t'i bolo i ye zoro ye donc ni licence t'i bolo i tɛ wele ko balontan na donc silamɛyaw fana bɛ ten de diinɛ bɛɛ bɛ ten donc a kɛra i ye fɛn de kɛ o u b'a fɔ cogo di amisardini mɔgɔw b'a fɔ cogo di baya a kɛra i ye baya de kɛ o donkan kɔni b'a la diɲɛ tɔn ci tɛ yen tɔn ɲɛnama ci tɛ silamɛya bɔ o bɛ se ka taa kɛ ko dɔnkan t'o la wa kerecɛnya n'i bɛ baptiser fɔlɔ de k'i kun turu ji la ka wuli k'i kun turu ji la ka wuli u y'o k'anw yɛrɛ la koyi a bɛ Ala ni kira cɛ fɔlɔ pakiw an ma dɔn nɔɛli de o y'a sɔrɔ hippodrome na église taara yɔrɔnin mun na sisan nɔ sikɔrɔni yɔrɔ na église kun tɛ yen dɛ église kun filɛ nin ye i y'o faamuya wa hippodrome balontan kɛnɛ o kɛ Moritani ambassade sirajan kelen ka jigin ka taa kɔ kɔnɔna na église kun bɛ yen k'a ɲɛsin Saran ka so ma bɛɛ ni kokisɛri cɛncɛn feerela dɔ kun bɛ yen ko Saran i y'o faamuya o ka da ɲɛsinnen don so laban mun ma yanni i ka jigin mangorotu kɔrɔ darakata daraw ka yɔrɔ diri ballon ninnu ka yɔrɔ donc église kun bɛ yen et Alpha ka ministre in tɔgɔ Mayiga Yunusa de tɛ Yunusu Mayiga o ka so n'i tɛmɛn'o la dɔrɔn ka jigin mangorotu kɔrɔ église kun bɛ yen anw fitinin n'i farala sisan i bɛ sɔrɔ ka taa biga ninnu ka so Gambilakaw fɛ i y'a faamuya i bɛ taa biga ninnu ka so hippodrome na voilà donc diinɛ e de b'a décider e de bɛ don a la tu n'es pas obligé
Billahi. Tu n'es pas obligé. Kafri kunkele billahi au kadi alay kateme nanfigi ka kateme munafigi ka. Parce que munafigi est Johnny Flo. Mais attends, nete sel nete sou. I benana ne be ka muso do amaranse ou via fara ko ne sungurun tige. Karamogo do be se ka fo ko ay. O be se ka bali mo la. Mais i benana do be islamé ala be ta misiri la o be ka sungurun tige mun ne be fo ko ni islamé dento ko islamé to. Donc o de kama décision ni tu n'es pas obligé. Faut man jugum billahi talay faut ka do islamé ala ka kla ka ta ala kota o ke ki tugu ka ke glomi ni drokuta ni sungurun tige o ye. Yo fama wa o ka jugu ve galon tige. Silamɛya la o de ka jugu n'a bɛɛ ye parce que i bɛ silamɛya tɔgɔ tiɲɛ i bɛ Muhamadu tɔgɔ tiɲɛ i bɛ Ala ko tiɲɛ alors que c'est pas obligatoire. Bon n'i y'i to silamɛya la ka ko dɔ kɛ lahara fana i bɛ Alakira kunba sulu parce que Ala tɛ se ka taa ni Alakira ka mɔgɔ si ye Muhamadu tile mɔgɔ si ye mun selila k'a sunna jahanama kɔnɔ ko Ala t'a fɔ ko Muhamadu i tile bɛnna karisa tile ma a selila a sunna a taatɔ filɛ nin jahanama kɔnɔ. Muhamadu tɛ se ka intervenir i ma ɲɛ i ka jahanama kɔnɔ taga kɔ kira 300 ni kira 13 a jɔlen i y'a kunba sulu olu ɲɛna tu n'es pas obligé. Aw nana mun kɛ kojugu ye silamɛya kɔnɔ fɛn mun ka jugu silamɛya kɔnɔ fɔlɔ o ye nkalon tigɛ ye parce que Muhamadu ye silamɛya ye fanga sɔrɔ parce que nkalon t'a kɔnɔ mais aw tɛ nkalon tigɛ kɛ kojugu ye aw t'o kɛ basi ye aw bɛ mun de kɛ basi ye aw b'aw sigi dɔrɔn i y'a faamuya wa ziiri bɔw la et puis aw bɛ Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a b'a kɛ i n'a fɔ aw bɛ silamɛya kɛ i ko tɔn min ye jiri aw bɛ nkalon dɔw tigɛ quoi i ko tɔn min ye jiri i y'a faamuya kalo jiginna kana don glekiba bolo fɛ ka taa bɔ glekiba bolo fɛ mais a tɛ ni est ce que mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka nin fɔ hakilimaw ya parce que comme kira lo dɔrɔn n'aw y'a fɔ ka nkalon da Muhamadu la ka nkalon da Alakira la i y'o faamuya k'aw b'o kɛ koba ye mɔgɔw ɲɛkɔrɔ u tɛ se ka kuma parce que Alakira do mais i tɛ se ka nkalon tigɛ ka mɔgɔ don diinɛ la n'i ye nkalon tigɛ ka mɔgɔ don diinɛ la bilahi don o don tiɲɛ b'a bɔ a la ninnu bɛɛ ye nkalon de ye glekiba kalo bɛ bɛn n'i ye kalo jigin k'a tila 3 ye kalo fankelen i y'a faamuya wa n'i ye kalo tila 3 ye fankelen bɛ bɛn dugukolo ma o bɛ se ka jigin cogo di ka na jigin ka don glekiba bolo fɛ ka taa bɔ glekiba bolo fɛ aw tɛ se ka sɔsɔ parce que aw b'a kɛ i n'a fɔ ko kabako don ko parce que ko Muhamadu salen kɔfɛ i m'o faamuya wa a salen kɔfɛ san 600 cɛ dɔ de nana ka nin bɛɛ sɛbɛn wa Muhamadu salen kɔfɛ nanfigi minnu kun bɛ silamɛya la écrivain kun man ka di silamɛya kun ka d'a ye u y'o écrivain de wele ka bamuru d'a kan na k'a bila ka ninnu sɛbɛn mɔgɔw dalen don a la pour que n'a ye ninnu sɛbɛn tout ça olu b'u dogo nin bɛɛ kɔfɛ ka se ka mɔgɔw kunkolo ta silamɛya ko kɔnɔ a b'a sɛbɛn bamuru de kun dalen don a kan na cɛ in mun y'a sɛbɛn u tilala k'a ɲininka ko nin kɛra heure jumɛn de k'a y'a sɔrɔ ko mɔgɔw bɛ sunɔgɔ la kalo ka jigin dugu ma ka na don glekiba kɔrɔ i y'a fɔ dugukolo ma pɛrɛn 2 ye ka taa bɔ bolodɔ in fɛ mais aw bɛɛ bangenen n'o de kan a y'a mɛn aw ka karamɔgɔw da i y'a faamuya ni k'i bɛ kuma an y'a saba an y'a kalan ni kitabu de kɔnɔ kitabu yɛrɛ kɔrɔ ko livre i y'a sa i y'a kalan mun y'a sɛbɛn tiɲɛ don a nkalon don e t'o dɔn koyi fɔlɔ hali n'i ye mɔgɔ fa n'a ba nɛnɛ arabukan na a b'a sa k'a bila u ka da la a b'a ta ka taa da kɛrɛfɛlanin na parce que mɔgɔw tun ye arabu sɛbɛnni bɛɛ kɛ kuranɛ de il faut que vous nous respectez donc o mun ni silamɛya dira o ma n'o ye Seyidina Usumana denkɛ ye n'a ko boli i ka na ni silamɛya i ka n'i sigi mɔgɔ t'i kibaruya dɔn donc k'a bɛ n bɛ taa sira jumɛn fɛ a ko tile b'i minɛ i ka taa cɛncɛn in fɛ dɔrɔn fo mɔgɔ t'i kibaruya dɔn yɔrɔ min na o de nana ka plus grand 2 heures Makan a Tɔnbɔkutu a nan'i sigi ni silamɛya ye donc a tɛ mɔgɔ dɔn a tɛ mɔgɔ si dɔn donc n'a bɛ fɛ ka silamɛya ka ko dɔn k'a sɔrɔ ale tɛ mɔgɔ dɔn a bɛ dugu min na a t'u dɔw tɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn a jogo n'a danbe n'a kɛwale mɔgɔw commencera ka gɛrɛ a la a bɛ to ka kalan kɛ a bɛ kuranɛ kalan a bɛ kira kibaruyaw fɔ donc n'i bɛ kuranɛ kalan diɲɛ dugu o dugu la hali tubabubilen kafiriw n'i kan ka di i bɛ kuranɛ dɔn bilahi mɔgɔw bɛ gɛrɛ i la donc u commencera ka na gɛrɛ a la f'u nana ɲɔgɔn ka kanw mɛn i y'o fɔ denmisɛnnin minnu bɛ gɛrɛ a la
y'a fama faw bɛ taa baarayɔrɔ la samiyaw fɛ denmisɛnninw bɛ yen kuma bɛɛ o denmisɛnninw de commencera ka na a ka kan mɛn n'i bɛ kan dege i bɛ gɛrɛ denmisɛnninw na fɔlɔ denmisɛnninw commencera kan min bɛ fɔ o dugu la k'ale dege o la k'ale ta mɛn donc a commencera olu de kalan fɔlɔ kalan nacogo filɛ nin mais n'a kun ko kafiridenw don k'a tɛ gɛrɛ u la ko kafiridenninw don diinɛ tun bɛ fanga sɔrɔ aw bɛ nin dɔn yan donc o y'a sɔrɔ jeliw bɛ anw fɛ yen i bɔra diɲɛ dugu o dugu la manden jeli bɛ se k'i tanu manden jeli tɛ se ka jeli yɛrɛ yɛrɛ funɛ yɛrɛ yɛrɛ garankɛ yɛrɛ yɛrɛ numu yɛrɛ yɛrɛ woloso i y'a faamuya wa ani gesere ni mabɔ jeliw sera ka fɛn bɛɛ tanu fo fɛn kelen o jeli tɛ manden kuru kara bɛɛ mun bɛ se ka saga tanu o jeli tɛ diɲɛ kɔnɔ mun bɛ se ka saga tanu o écrivain tɛ diɲɛ kɔnɔ mun bɛ se ka saga bɔ yɔrɔ fɔ i y'a faamuya o waliju tɛ diɲɛ kɔnɔ mun bɛ se ka saga créer cogo fɔ saga a bɔra sanfɛ a nana di Burahima ma i ma se sanfɛ i ka kalama ta i fa ma ta i ba ma ta donc comme a bɔra dugu dɔ de la a nana sigi anw fɛ yen jeliw ko ale de ma Seyidina Usumana bɔnzɔn olu de welela ko kunta kuntihu o kuntalakaw de nana ni silamɛya ye kuntalakaw de nana ni silamɛya ye manden kuntalakaw de ye misiri fɔlɔ jɔ kuntalakaw de ye kuranɛ fɔlɔ kala kuntalakaw de ye mɔgɔ fɔlɔ tubi kuntalakaw de ye mɔgɔ fɔlɔ kala kuntalakaw karamɔgɔ tɛ manden kuru kara bɛɛ bilahi talahi ni karamɔgɔ tɛ kunta i karamɔgɔ ye kunta ye bɛɛ kuntalakaw de ye bɛɛ kalan olu de nana ni diinɛ ye n bɛ manden fɔ aw ye bi ne de ye Bala ye Mamutu Diko ye tulo majɔ bilahi n b'i kalan bilahi diinɛ la n'i y'i sigi k'a fɔ don min na mɔgɔw b'i tɛgɛ minɛ parce que kuranɛ tɛ a kalanni tɛ i b'anw ka manden tabiya de dɔn fɔlɔ i m'o faamuya wa o de kama i bɛ diinɛ sɔsɔli kɛ k'a ban i tɛ kuntalakaden ye k'i da don a la hali ni k'i bɛ n'aw nana kuntalaka fɛ yen kuranɛ la a bɛ se k'aw kalan mais hali n'a ye sɔsɔli kɛ jama la ka na kuntalaka t'a da don diinɛ ko la diɲɛ kɔnɔ pourquoi u tɛ kuma ne Bala b'o f'i ɲɛna i bɛ impoli den ye diɲɛ dugu bɛɛ i t'a ye kuntalakaw ka du kɔnɔ wa n'i ye impoli den ye kuntalakaw fɛ n'i y'i t'a fɛ don kelen dɔrɔn a bɛ suma o de ye kunta ye parce que Seyidina Usumana i y'a faamuya wa u bɔra o de la Seyidina Usumana ne Bala ko ten Ala yɛrɛ ye Jibirila bila k'a fɔ Muhamadu ko maloya Seyidina Usumana ma ko ni Ala yɛrɛ ni n ka mɛlɛkɛw bɛ maloya Seyidina Usumana ma Ala y'o fɔ ale dɔrɔn de Ala yɛrɛ tun bɛ maloya ale ma n'i ko ko tɛ tiɲɛ kulusi fɔlɔ bɛɛ tun bɛ tafe de siri cɛbakɔrɔ ni musobakɔrɔ bɛɛ tun bɛ tafe siri Seyidina Usumana kuntalakaw mɔkɛ o de fɔlɔfɔlɔ ye i y'a fɔ pantalon ni kulɔti ani kulusi ale de fɔlɔfɔlɔ y'a kala donc la y'i sigilen to dɔrɔn k'a ka tafe da fila minɛ ka miseli kɛ k'a kala o ko nin fana ye jumɛn a ko k'ale bɛ ka maloya dugukolo ma ko dugukolo bɛ k'ale langolo ye a ye kulusi sen fila kala a ye tafe fila kala ɲɔgɔn na bɛɛ ye tafe fila kala kulusi sɔrɔ cogo filɛ Seyidina Usumana de y'a créé ko parce que k'ale bɛ ka maloya dugukolo ma k'a kana ale langolo ye n'i ma dɔ la i b'aw ka du ta i b'aw ka dugu ta kuntalakadenw fɛ ne Bala ko ten tɔ u fa bɛ maloya n'i fa ye bilahi talahi i fa bɛ kuma n'u fa ye i y'a fɔ u ba bɛ maloya n'i ba ye bilahi talahi a denw bonyanen don n'i denw ye wa a denw b'u yɛrɛ bonya u bɛ mɔgɔw bonya wa kɛlɛ ka ca du bɛɛ kɔnɔ n'i ye kuntalakadenw ye kɛlɛ la i b'a sɔrɔ u b'u yɛrɛ ka so a kana digi la dɛ ne tɛ kunta ye dɛ mais ni mun ye ne Bala b'o de fɔ kuntalakaw donc jeliw de y'a da la ko kunta kuntihu parce que n'i nana f'u ka fɛn dɔ da i la kunta kuntihu o kɔrɔ ye mun ye minnu nana ni diinɛ ye minnu nana ni alako ye minnu nana ni mɔriya ye parce que n'i ko silamɛya bamanankan tɛ silamɛya bamanankan o de ye moriya ye mori de kɔrɔ ko silamɛ kɔrɔ foyi tɛ moriya la ni mun ye bɛɛ da moriya la a bɛ bɛɛ da nkalontigɛ la ne Bala ko ten moriya tɛ foyi ye karamɔgɔkɛ yɛrɛ jogo n'a ka duwawu moriya tɛ foyi ye Ala dɔn ni Ala ɲɛsiranya moriya tɛ foyi ye bilahi talahi Muhamadu bangera ka sa a ma nasi di mɔgɔ ma a ka ko bilahi Badara Ali ma nasi di mɔgɔ ma n kalila Ala la Umaru bun Afana ma tabaki a da sɛbɛ walaha kan k'a di mɔgɔ si ma wa an ka karamɔgɔba si tun tɛ mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko Guye fa i y'a fɔ Guye fa k'a ye sɛbɛn kuru ka di a bɛ duwawu de kɛ i bɛ taa a bɛ ɲɛ u tun b'o de kɛ Bakayi Kunta a tun bɛ duwawu de kɛ mɔgɔw ye bilahi n kalila Ala la Amara Abdulayi Suwadu walijuw ka waliju a tun bɛ duwawu de kɛ mɔgɔw ye Kankan Seguba a tun bɛ duwawu de kɛ mɔgɔw ye wa Muhamadu yɛrɛ tun bɛ duwawu de kɛ mɔgɔw ye i jogo ni i danbe n'i kɛwale
mais ni minɛ ka diya ni minɛ ka diya ni siri cɛla dɛ et puis jɔn de y'a fɔ aw ye ko lajɛli man ɲi liskara tɛ tiɲɛ o karamɔgɔ tɛ Mali kurukara bɛɛ Manden kurukara bɛɛ o karamɔgɔ tɛ mun bɛ se k'a fɔ ko nin ye liskara tɛ sura ye a tɛ kuranɛ kɔni kɔnɔ n'a tɛ kuranɛ kɔnɔ i y'a bɔ min parce que mun de don i y'a fɔ k'i dogo nkalon kɔfɛ e ko ko lajɛli man ɲi e ko e bɛ lajɛli kɛ e ko ko lajɛli man ɲi Ala m'a sɛbɛn kuranɛ kɔnɔ Muhamadu m'a sɛbɛn a tɛ hadisa ɲɛnama si kɔnɔ ko karamɔgɔ tɛ diɲɛ na i tɛ tigɛ mori la f'i k'a fɔ k'a ka liskarati wa liskarati de u bɛ laj ko i y'a faamu k'a k'o f'i ɲɛna nkalon don Muhamadu m'a kɛ u ye lajɛli de kɛ a kɛra ni mun ye n t'o de dɔn e bɛ se ka lajɛli kɛ ka mɔgɔ ye dɔrɔn k'a kungo fɔ o tɛ tiɲɛ i bɛna karamɔgɔw fɛ u b'a f'i ye k'u bɛ liskarati kɛ nkalon don u b'i ɲininka de kungo la n ko mɔgɔ bɛ lajɛli kɛ ka kungo dɔn de e ye mɔgɔ ɲininka ko bisimila dɔ de o ye kungo f'e ye k'a ban e kelen k'o dɔn tuma min na k'o ka taa k'e bɛna lajɛli kɛ k'o ka na sini nin tɛ nkalontigɛdenya n'o don a nalen mun na i m'a fɔ a ye i b'i kungo fɔ k'a ban a bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'i ka taa ko sini i ka na k'ale bɛna a da ka sunɔgɔ mɔgɔ sunɔgɔlen n'i sunɔgɔra i bɔra adamadenya la bulɔkudenya don bilayi tala i bɔra la wa n'i sogora mɔgɔ la e mun ye sogo kɛ sogo kɔrɔ ye de ta ye n'i sogora ka mɔgɔ ye sogo la a ta tɛ sogo la n'u y'i wele ko n sogori la nkalon don a ye sogo min k'i la ale de ta y'a kɔrɔ ye ni ɲuman don a b'ale de ko fɔ ni juguman don a b'ale de ko fɔ n'e sogora ale la sogo ye de ta ye i y'a faamuya aw tɛ minnu dɔn aw t'u dɔn ok hali an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a tile la mɛ n'u kun bɛ baara kɛ n'u ka kɔrɔlen de an ba Ayisa ne bala bɛ kuma dɔ fɔ a ye o muso kun tɛ diɲɛ na Ayisa an ba Ayisa ka furu kɔnɔ i y'a faamuya k'i kun bɛ fura dɔn n'a ye a kun tɛ makan bɛɛ aw t'o dɔn parce que hali n'aw ko k'aw b'a ɲɛɲini k'o dɔn a bɛ k'aw ɲɛna k'o bɛɛ ye somaya ye fɔlɔ i kun bɛ furakɛ ni mun ye dɔgɔtɔrɔso kun tɛ o i mana kɛ diɲɛ jamana o jamana o jamana farafin fɔli fura i kun bɛ balo o de la i kun b'o de dɔn donc Muhamadu tellement k'a kun tɛ reposer Muhamadu y'o y'a sɛgɛnnen don a kun bɛ fatigué a y'o y'a man kɛnɛ an ba Ayisa kun bɛ boli arabu furabɔla ninnu de nɔfɛ fo ka n'a yɛrɛ se fura la donc u y'a ɲininka ko e bɛ nin bɛɛ dɔn cogo di fura la ko ne cɛ tile kelen ma reposer a ma kɛ mɔgɔ kɛnɛbatɔ ye donc tellement que n bɛ boli furabɔlaw fɛ fo n yɛrɛ nana fura dɔn est ce que aw kun b'o dɔn mana wuli dɛ fura ma ɲi o kuma Muhamadu kun bɛ furakɛ cogo di i y'a mɛn kuranɛ kɔnɔ ko nin fura bɛ pali furakɛ i y'a mɛn ko nin fura bɛ pali kɛnɛya i y'a mɛn ko nin fura bɛ sen tugu i y'a mɛn ko nin fura bɛ se ka bolo tugu est ce que o ye tiɲɛ ye wa il faut que vous dites les gens la vérité parce que aw t'a dɔn ni i ko k'e bɛ kuranɛ kalan ko la ko mɔgɔw ka sugu bɛ ja munna Muhamadu ka sugu kun man di Boubacar Sidiki a ɲɔgɔn commerçant kun tɛ yen n k'o de kama a kun b'a financer mais n'a donna silamɛya la ka sɔrɔ a ka wari b'a kun commerçant kun don depuis a ma don silamɛya la silamɛya y'a ka wari sɔrɔ a kun n'aw nana fɔ ko i bɛ suran de kalan wari kun bɛ mɔgɔ min kun yan'a ka suran kalan don ni suran kalanni bɛ se ka mɔgɔ kɛ fɛn Muhamadu mun kun kuranɛ dira ale mun ma n'a kun b'a dɔn ni bɛɛ il était pauvre pourquoi a ma suran dɔ kalan il faut que vous encouragez les gens d'aller travailler Muhamadu yɛrɛ kun bɛ baara kɛ ni Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam dongele Muhamadu a bɔra juma la a taara a ka so a selen so ci dɔw bɛ se ka bali ka na a mago bɛ jɔ Ala la donc juma jiginnen kɔfɛ a mago nana jɔ Ala la a ko k'a bɛ segin ka taa misiri kɔnɔ ka t'o mago ɲɛnabɔ a taara misiri kɔnɔ a donna misiri kɔnɔ a ye seliji ta a ye jɔko 2 seli i y'a faamu a tilalen a ka jɔko 2 la a ma dɔwɛrɛ fɔ Ala ye kuma kelen kɔ dɛ Allahumma innaka afuwun karimun tuhibul afwa fa'fu anna n'ale mago bɛ Ala la a b'o fɔ Allahumma innaka afuwun karimun tuhibul afwa fa'fu anna siɲɛ 3 a b'a bolo jan a b'a kumako fɔ Ala ye a b'a mu a y'o kɛ a bɔra misiri kɔnɔ ka na sɔrɔ jama sigilen bɛ a ye dɔ wele a ko ninnu bɛ mun na yan a ko komi bi ye juma ye ko juma jiginnen kɔfɛ ko baara tɛ yen i y'a faamu k'u bɛ to misiri kɔnɔ yan ko ka baro kɛ Muhamadu ko k'a ye bɔ a bɛɛ ka taa baara kɛ a ko a ye bɔ a ka taa baara kɛ juma banna bɛɛ ka taa baara kɛ a ko aw kana sɔn o ma dɛ a bɛ baara de kɛ parce que Muhamadu b'a dɔn silamɛya tɛ ɲɛ n'i tɛ baara kɛ n'i dayirimɛ t'i bolo i bɛ nkalon tigɛ bilayi talayi walijuya t'o la i ka ɲi Ala den n'i tɛ baara kɛ i bɛ nkalon tigɛ ni baarakɛyɔrɔ t'i bolo i bɛ nkalon tigɛ ni sɔrɔkɛyɔrɔ t'i bolo i bɛ nkalon tigɛ bilayi talayi donc Muhamadu yɛrɛ tun ye commerçant ye a muso tun ye commerçant ye a teriw tun ye commerçant ye wa a yɛrɛ tun bɛ sɛnɛ kɛ a yɛrɛ tun bɛ jago kɛ Makan bɛɛ mɔgɔ si tɛ mun ye sɛnɛ kɛ ka tɛmɛ Muhamadu mɔkɛ kan bilahi
magan be moko ka furu man bo atay mais olu be u dama histoire abe moko encourager anga karamoko ba be me baraga ne balago te nyoron be moko si fa ka furu man bo ni buye fatay tout derrièrement ya fama wa senu anga bago jikoro ni karamoko ke anga ta anga laje ya fama wa ay ata ka laje ikata ta ka furu la moko si ka furu man bo atay chaque flimadi o moko te mun ka furu ka bo chaque flimadi tay wa depa mana depa be maraka dugu la moko ka furu man bo chaque flimadi tay mais aw sigile no dro métier tawla mamtu diko jakwa be kudo kesa na ma ya fa do métier tilaw il ka fonction tilaw moko ka fonction tisaka ke politique moko ka fonction tisaka ke politique moko ka fonction tisaka ke fanga bagabagali moko ka fonction tisaka ke ya fa négociation entre les djihadistes ou les rebelles et l'état donc ne ka fon ni e barabe bo état ni ya fa wa et kele do de ni ñogon o kele no sara i ka fonction be jo sinon il joue dans l'éco fraterto le première personne qui a eu peur parce que tu as eu peur pourquoi parce qu'il va de négociation mais na ban toi tu vas rester sans emploi un vieux sans emploi pas un jeune diplômé sans emploi tu vas être un vieux sans diplôme sans emploi way kero di kui one love amana ka jan signore amba flato be la ba ñogon fe one love à vous tous kana balabado jongan don la mefu chaque flimadi ayta ñiningal ke mais chaque flimadi kelen mun no kun flene ala ka lahara son suma ye bago jikoroni chaque flimadi ya fama wa aya ka yoro jo ka ba benu nyu shi be ko bi kana ni chencho ni funi jigoron ka ko menyini ka kele benu be foncer mais allemand ba ko chencho voyage ye kele ndro ka misri jo ka ba ka ya fama wa ka misri jo ka ba ka université jo ka ba ka so jo ka ba chencho voyage ye kele ndro alors que chencho beni ba ko jigoron ka be balola ya fa uni bentu ni chaque flimadi ga famille yera ko mena kele tellement que benu be dugu klama fe chencho bongo be foncer ka sra betien mais allemand bako ku voyage ya kelen ron ke na fo no tokoro ne yere tebe to dro ka ne wele kana billahi akui to on to musa akutani kulung se danyi ani ni nto fo ika keta ne go muna ki na ke doni ma ne go tokoro ite dora fo na ne terga munu me nyo fo bebe balona go tokoro ite dora fo na akume maraka kanifo uba tradi ayere de ajo me olu be kera on interko be balula wallahi shinini munu me nyon fa uba kuma fonyana me almam band ko kayi ko voyage ne kle jikoron nga bebe balula ko benitiku ni munu kala be balula ka sra be check ulu shi beke chenchenchala alhamdulillah me ko voyage kle no bon ni borakibo histoire fo ba fi bo contrôle bon ni duma fo tiete ika fo ika tien yere fo mais mumba balika fo aka yoro joka ba unana ni chenche unana ni beni mi afama wa benu ye chenche alhamdulillah rabbil alamin ya jo mais est-ce que atise ka fo ka soro galo matkala ko voyage ni kelino no ko kabako do mo tise ka kuma ya o funa kumini kumbire goni ngani go na e kuntala ka ko histoire ta be kolom pas d'autre ya fama olu be warba dama beta aidra la kauta tabolu tapaja beta drame la kauta tabolu tapaje ya fama wa abeta sila la kauta tabo tapaja beta banamba kaula ya fama abeta banamba slamedu o yi si beka la chitiche a chitiche
Donc il garde quoi parce que muso na furu ne y'a kɛ siko de koyi parce que anw fitinin ma wa a fila kuma kɔrɔ solo koyi mais solo bɛ ka n da non femme to ka miiri quoi tuma dɔ la f'i miiri bɛ taa i faw la minnu muso ka ca pourquoi i bɛ nin kɛ siko de don ko solo dɔgɔ joli de b'i yɛrɛ bolo san de non ne dɔgɔnin ko ka di ne trop zikiri solo fɛn fɛn tun bɛ tɛgɛrɛ fɔ nin wagati la bilayi cɛw la ni fila tɛ n bolo saba b'o bolo an bɛɛ npogotigini fɛn fɛn tun bɛ tɛgɛrɛ fɔ a la dɔ farala olu bɛɛ kan one love à vous tous kala balaba ok an bɛ na siɲɛ wɛrɛ an bɛ premier laban ka deuxième fana laban an bɛ Cheikh tal laban ta laban an bɛ sɔrɔ ka na nin tɔ fana laban one love à vous tous nin kun ye kuntalakaw ta ye kana balaba kalandenw karamɔgɔ nɔ karamɔgɔ a to yen i tɛ kunkolo in la ilaha illallah halisa i m'a dɔn i bɛ tila ka sɔn ko ja bamanan waliju bɛ yen ja mɔgɔ bɛ yen mun bɛ silamɛya dɔn a bɛ kira ko dɔn a bɛ ala ko dɔn ka sɔrɔla bilahi silamɛ tɛ i bɛ n bɛ somaya kɔrɔ f'i ye walahi i t'a dɔn n bɛ somaw kunnawolo ka donsow kunnawolo bilahi ka mandenkaw kunnawolo ka silamɛya yɛrɛ sigi a ye fɛn fɛn bɔ a la o de y'a bɛɛ tiɲɛ o de kama aw ni tubabuw jara aw ni tubabuw jara o de kama munna ni tubabuw jara parce que somaw n'u ye fanga sɔrɔ karamɔgɔw ɲɛna k'olu tɛ fanga sɔrɔ somaw n'u ye fanga sɔrɔ mɔgɔ tɛ taa olu fɛ yen u ye somaw ka lajɛli haram mais k'olu yɛrɛ bɛ lajɛli kɛ anw m'o jateminɛ hali an bɛ taa bɔ an faw kaburu la karamɔgɔw ko ka taa an faw kaburu la k'o ye kaburu lujura ye k'o haramuyalen don mais olu b'u faw su don u ka so donc ni san yɛlɛmana an bɛ na olu faw ka san yɛlɛma na o ye zira ye olu faw ta tɔgɔ ko zira wa zayira n t'a tɔgɔ dɔn donc mun de bɛ kɛ zira la ka na olu faw kaburu la san yɛlɛma ka n'u faw ka saya fêter ka n'u faw ka saya anniversaire kɛ mais anw faw o bɛ kaburu don na n'i taar'o la k'i taara kaburu lujura la k'o haramuyalen anw faw ta o haramuyalen mais olu fa ta ye zira ye ni kaburu lujura haramuyalen don walayi iji tun bɛ dan maga mɔgɔ si tɛ taa madinɛ taga foyi t'a la ni kaburu lujura tɛ hali ni muhamadu ni kira laban don ni kira don bilahi mɔgɔ de kun don wa dɔ fa de kun don donc c'est pas haram aw kana kuma k'aw yɛrɛ sɔsɔ aw ko lajɛli haramuyalen don koloni ni turabu aw ko k'aw bɛ lajɛli kɛ aw bɛ mun de lajɛli kɛ o lajɛlikɛla in tɔgɔ ko zira ko liskarati bloku dema tɛmɛ a ka nkalon don walayi bilayi talayi il faut pas que aw ka nkalon dɔw tigɛ minnu bɛ kɔrɔ dɔn kɔ one love à vous tous an bɛ tila ka nin bɛɛ détailler dimanche wɛrɛ aw tɛ dɔɔnin dɔn ne la ilaha o de kama ne bɛ yɛlɛ aw la walayi